jamanadenw ka faamuya k'a fɔ labɛn min kɛlen don Faransi fɛ ani tubabuw fɛ walasa k'an ka jamana jalaki k'a jigin dingɛ kɔnɔ jamanadenw k'o faamuya parce que halisa malgré que anw b'a fɔ ko nkalon don tiɲɛ tɛ ni dɔw m'a mɛn droit de l'homme mɔgɔw yɛrɛ da i b'a fɔ maître Mokhtar Marko ale min ye droit de l'homme président ye Mali la ni dɔw m'a mɛn ale yɛrɛ da dɛ u b'a fɔ halisa k'an bɛ sɔrɔdasi lafasa la ko tiɲɛ tɛ a siga bi kɛ dɔw la halisa k'a fɔ ko bi bɛ ka kɛ mɔgɔ gansanw ka k'o faga Faransi ye génocide labɛn Rwanda ne tun b'a kuma fɔ n ka radio la mɔgɔ dɔw tun ma da la o mais don min ne ye Faransi ka général min tun bɛ Rwanda Faransi ka force ɲɛfɛ ale yɛrɛ min ka témoignage ne y'a ta ka na G mɔgɔ caman ko vraiment k'olu tun bɛ kuma in mɛn u sɔnna a ma ko mais k'u ma sɔn a ma à 100% parce que m'a prévu donc ne ye nin GP a ka mɛn kuma na pour que malidenw minnu ni siga b'olu la halisa u k'a prévu mɛn k'a fɔ tubabu bɛ fɛn fɛn fɔ exaction bingani civil fagara yan fɛ a bɛɛ nkalon droit de l'homme ko kuma de bi fɔ yɔrɔ la yɔrɔ min ni Faransi ka intérêt bɛ ka bɔsi a la n'u ma sila bingani u ma sila coup d'état la u ma sila terrorisme na u ma sila rébellion na o tuma u bɛna droit de l'homme de f'i ma sisan et puis mun na olu bi droit de l'homme n'u b'a fɔ u bi kɛrɛ kelen dɔrɔn de fɔ quoi sɔrɔdasiw ye ni mɔgɔw faga Mali sɔrɔdasiw ye nin kɛ yan fɛ et puis u bi siya dɔ ta parce que u bɛ fɛ ka guerre ethnique wuli u bɛ ka fulaw de kuma fɔ ko fulaw de bɛ ka faga comme sini sɔrɔdasi minnu n'u bɛ an ka jamana kɔnɔ olu ɲɛmɔgɔw ni fulaw t'a la n ko fulaw de bɛ yen marifa de bɛ olu bolo minnu bɛ marifa ci la olu fana ye fulaw de ye o minnu ni Mali armée ka fini b'u la est-ce que siyako don wa donc o b'o de kɛ pour que k'u ka intérêt soutenu o jamanaw kɔnɔ comme ça ni o bagabagalikanw n'o lagosilikanw digira u ka armée la u bi salaya wala u bi siran ninnu ye nin rapport min bɔ ni nin rapport lankolon ye ni gouvernement y'a jaabi ni AMDH kumalen filɛ la nin ye AMDH ka kuma ka nin rapport in lagosi o de ɲɛna kojugu parce que nin rapport lankolon ninnu u bɛ ninnu ta de k'a fɔ k'u bɛ taa n'a ye CPI la Cour pénale internationale u b'o ta mɔgɔ kama mɔgɔ min n'u dɛsɛra o dirigeants na donc u bɛ se ka nin kɛ menace ye Assimi Goïta ma wala an ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔw ma k'a fɔ u bɛ n'u wele CPI la ni nin kuma lankolon labɛnnenw de ye quoi parce que tiɲɛ fɛnɛ tɛ diɲɛ kere la tiɲɛ tɛ dɛ n'o tɛ ni droit de l'homme tun kan ka ɲini droit de l'homme tun kan ka ɲini Afghanistan u ma taa ye ni droit de l'homme tun kan ka baaraba kɛ droit de l'homme tun kan ka taa Syrie dɛ État islamique min bɛ ka mɔgɔw faga ye o min financelen don américains fɛ mɔgɔ ma taa ye ni droit de l'homme tun kan ka taa yɔrɔ la droit de l'homme tun kan ka taa Iraki dɛ Bush ninnu ma taa Iraki ci wa avec Tony Blair ani fɛngɛ ninnu ani Chirac ninnu u ma taa o ci wa o droit de l'homme ma taa Iraki dɛ o droit de l'homme ma taa Libye droit de l'homme ma se tout simplement parce que yen yɔrɔw kɛra u sago de ye u sago sɔrɔla ye o mais u sago ma sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ la droit de l'homme de bi wele olu kama mais u taara ni Laurent Gbagbo ye CPI la ani Blé Goudé wa mais Alassane ma taa dɛ Guillaume Soro ma taa dɛ o ma olu ma mɔgɔ faga la rébellion ivoirienne k'a daminɛ Férékésé Bouaké ninnu ka taa mɔgɔ ma faga dɛ les rebelles de Guillaume Soro ma maa si faga dɛ Ado ka mɔgɔw ma maa si faga dɛ mais CPI ma wele droit de l'homme ma kuma o kan ye tout simplement parce que Ado y'u ka maa ye Ado bina ka n'u ka intérêt kɛ tout simplement Gbagbo t'u ka maa ye Gbagbo bannen no Faransi ka jɔnya ma donc Gbagbo bi taa CPI la ani Charles Blé Goudé mais a labanna mun na o ma segin ka na wa san tan ni kɔ ka t'u ɲani kaso la gansan k'u se gana ten preuve foyi tɛ parce que fagalikɛla tɛ olu ye fagalikɛlaw bɛ yen Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ y'a fɔ a ka interview laban na ko mɔgɔ minnu ye Robert Guèye n'a muso faga k'u dɔnnen don ko f'u ka keri olu bɛ Abidjan
mais ale Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ wari bɔ ka minɛn san ka di Guillaume Soro ninnu ma u ka rébellion kɛ ka mɔgɔ dama minnu faga Ivoirien ka denw na kiiri foyi ma kɛ sur le plan national encore moins droit de l'homme. Donc anw k'a dɔn droit de l'homme ko tɛ tiɲɛ ye rapport ko tɛ tiɲɛ ye justice ko tɛ tiɲɛ ye démocratie ko tɛ tiɲɛ ye fɛn jumɛn ye tiɲɛ ye bingani min bɛ tubabuw bolo ka kɛ jamanaw la jamana min n'u b'a fɛ k'u don sagonada fɛ o dɔrɔn de ye tiɲɛ ye. Donc ni u ko b'an ka armée lagosi an ka bɔ k'a yurula k'a fɔ anw m'an ka armée fɛ ala k'an kisi armée bɛ kɛlɛ min na bi ka jamana bɔ bolo la hali ni tiɲɛni kɛra armée bolo ala k'an kisi dɛ anw m'an k'an ka armée ɲangi o kama an m'an k'an ka armée kasara o kama parce que dibi bi a tabaga de bolo mais heureusement armée min bɛ anw bolo c'est une armée professionnelle. Dugu in na u ma baviri kɛ de bunti kɔɲɔkɛlaw français armée ma bombarder MINUSMA ye rapport bɔ k'a fɔ ko civil gansanw don minnu tun bɛ kɔɲɔ na k'u y'u bombarder seereyaw sɔrɔla k'a fɔ France y'o kɛ mais u ma jɔn a la dɛ. Donc ni exaction kɛra Mali la France de ye exaction baden kɛ gosi charnier min yera ye France de nɔ don o ɲɔgɔnna exaction bɛ yan Mali armée yɛrɛ i bɛ ka tile la n ko France filila u ko k'u filila ka Mali armée contingent to duguma k'a bombarder k'u éliminer an ka sɔrɔsi dɔw tora o fana na n'a kɛra olu la olu b'a ko c'est une bavure i bɛ bavure kɔrɔ dɔn wa fili quoi mais n'anw ka armée y'a kɛ u b'a fɔ ko c'est exaction mais heureusement que anw ka armée ka bavure yɛrɛ ka dɔgɔn a ka dɔgɔn armée bɛ bavure min kɛ kuma tɛ ka se exaction n'i y'a lawula a kama k'a kɛ mais n'i filila k'a kɛ a ye bavure ye maintenant n'olu y'a kɛ a bɛ fɔ ko fili don ko bavure don mais n'anw ka armée y'a kɛ a bɛ fɔ ko exaction tiɲɛ tɛ nin ko ninnu na koyi an y'a faamuya wa an ti tugu tubabuw kɔ nin na hali b'a siga bɛ mɔgɔ minnu na parce que dɔw bɛ yen ni tubabuw ye nin rapport sugu ninnu kɛ i bɛ siya dɔw ta t'o sigi conférence de presse la a kɛra ta a donna ta a bɔra ta a bɛɛ ye nkalon de ye o Moura an balima minnu bɛ yen Capital Polo ko u ma maloya parce que Moura kɛlen RFI ni France 24 de y'a fɔ ko civiliw fagara o yɔrɔnin bɛɛ olu bolila ka taa conférence de presse kɛ u taara premier ministre fɛ u ye diɲɛ kan bɛɛ fɔ an y'a je radio in na yan mais Mourakaw yɛrɛ de délégation wuli ka na fɔ ko civil kelen ma faga a la ko maa min fagara a la civil k'o ye muso dɔ den de ye quoi kisɛ de panna ka taa se o ma muso n'a den k'o dɔrɔn de tora balle perdue Mourakadenw yɛrɛ de wulila ka n'o fɔ u balimaw ye yan n'o ye filaw ye u labanna tuguni ka bɔ ka excuse présenter k'a fɔ ko ORTM de y'olu ka kuma yɛlɛma Abuso do kuma b'a bolo ko n'o tɛ k'olu m'a fɔ mun de kɛra maloya ma na parce que u tugura tubabu ka teleso kɔ an'u ka information kɔ ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma an b'a ɲin'a fɔ k'a partager a ka cœur bila a ka j'aime bila sisan an bɛ taa Côte d'Ivoire Guillaume Soro seginna ka na nka fɔ Charles Blé Goudé seginna ka na ale min tun ye san 10 ni kɔ kɛ CPI la Laurent Gbagbo nɔfɛ Alassane y'u bila ka taa u seginna ka na mais u seginna ka na ni kan jumɛn ye an t'a dɔn mais Guillaume Soro ale de tun bɛ ka Alassane dɛmɛ Laurent Gbagbo kan ani Blé Goudé kan donc bi i k'a dɔn k'a fɔ politique tɛ faamu teri tɛ Alassane na jɛɲɔgɔn t'a la a mago tɛ maa si la f'a ka intérêt bi Alassane de kɛlen bɛ ka Guillaume Soro bali ka don Côte d'Ivoire ka justice bila a nɔfɛ k'a condamné san 20 siɲɛ caman a n'a ɲɔgɔnna caman a n'a ka parti mɔgɔw mais bi a bɛ ka Laurent Gbagbo minnu ani Blé Goudé minnu n'a y'u kɛlɛ k'u bila ka taa kɔ kan bi a bɛ k'olu de nɛgɛn sisan ka don Côte d'Ivoire parce que olu doni bɛ a ka affaire kɛ donc Guillaume Soro ka partisan bɛ ka kasi o de la quoi an k'o lamɛn. C'est pas parce qu'on est jaloux hein. Alassane Blé Goudé rentre à Abidjan et puis Soro est au dehors. Non, Alassane t'es méchant.
Soro est au dehors. Et puis Blé Goudé rentre en Côte d'Ivoire. Galassane, tu es méchant. Ado, tu es méchant. Tu es méchant, Ado, tu es méchant. Blé Goudé rentre en Côte d'Ivoire avec les honneurs. Et puis Soro est dehors. Ton fils Soro. Ton fils Soro est dehors. Soro Diop qui t'a fait. Ne kun se ka taama mais bi ne bolila ka jigin escalier in fɔ wallahi bɛɛ ye jigintɔ ye bi ni ne taamana ka bɔ kabini ne nana ne ma bɔ ka jɔ gidɔrɔnda la fɔlɔ ni ne taamana dɔrɔn ni ninakili bɛɛ bɛ fereke ninakili bɛɛ bɛ yɛlɛ sanfɛ n tɛ se ka kuma bilen yɛrɛ fo n ka n sigi fɔlɔ a fura kɔni a ye mago ɲɛ ne ye. I bɛ dugawu kɛ sirifukɛ yɛrɛ ye. I bɛ dugawu kɛ sirifukɛ ye yarabi a ma ala k'an to ɲɔgɔn kan. Amen. Fura ye ala k'a barika ala k'a sinsin ala k'a kunnawolo d'a ma ka sigida ni kɛnɛya d'an yɛrɛ n'a ma ala k'an sɔn k'an sɔnma kala ye ka diɲɛ ɲɛ malo a ma ala ni kira ka